ponger muso côté anya yini Asimi fa Asimi ka ke ala na kira kama aka ke ala na kira kama aka ponger problème aki kofla la kanyene bon ponger problème aki kofla la nyega soro ponger problème na ani Asimi ma ponger problème on segena de ponger baragala on segena on torole barabato on segena o torola o nyanina c'est tout ye dabali tout ye c'est on yere dabalita on ye amba ke togodi nous koko malikura ponger ma malikura yi folo ponger personnel ma malikura yi amba malikura yi amba malikura don anga bara in konona na amba nyini Asimi fe aka laje population ka jate mine ante ka grève in ke ka kadanye ame ka grève in ke population yere ka fenga kama una yeru parce que ni ya jate mine ka da ka foshi de te ka ke ponger bismillahirrahmanirrahim ame sitane ke ka banga kumala ne madame Sissoko Ami Keita ne ponger barakela muso de ne to kuma ya ho syndicat de ne be kuma ponger barakela muso tonyoni degum be anka ne be kuma ni ode am ponger ka kabri l'année 2018 fobi ambe la indo ka nyini gouvernement fait anga la nte ka sabati la yini te ka sabati ode be ka ambla grève na te grève la yini volvala mi yen dem secrétaire général ne Fuseni Kulibali nu ya mine ka tane gouverneur la an ko may ni jamana nyemo ko fe cienciena sadia sosora seti onye bi dem sebi alade mais sadia sosora de u ka laje u ka che blaka na nona anga la yini folo yo yi la yini flana mi moko ko baawna ave projet personnalité benewal ka ta personnalité o ko personnel effectif moko keme duru ni bi konotoni fla projet barakala tobo projet barakala moko keme nani ani bi duru ani wore retraité boro la sisa do mitere ka ta yoro la sisa projet barakala ya tete tuguni moko keme nani ani damadoka ni hôpital kunturu ni service bi saba ani joli o moko ko crise bana service do be ali manœuvre te ka yoro joshi o service be infirmier kelemeta li tani shegi li muga li tanfla o manga ke kadam ne sogoma katle kashi fosini ikele banawato mugani shegi li mugani shegi ebi yala la okoro ikele fa ambi demsenu ne nyini kafaranga olu de bandeme atabatabala o ikele no na ruwele dumunite ayre de be dubore banku ka dumuni sa ka di demsenu numa o ka se ka dumu wa demsenu munu do amutu tarere ube hôpital ni ngona singoro santani ko sambwani ko uba an singoro hôpital ni ngono u desara ko u recruter ay c'est à terminer anya kuma fo ngomang de personnel be anga nyemo ko yera ko directeur ko ale tissé ka mo recruter parce que ko fami mbale bolo ka o tale permettre ko ka mo ta ka faranga ka barage o yo fo anyi est-ce que o kay mo kiri bana projet blebele bain na fora ko projet laboratoire côté fonctionner à 100%. Moi comme ça dans le tour derrière référence ni voilà projet de évacuer au crise bana réactivité sur ka 10 projet ni nous na réactivité de ça nanya bara damné ambito ko kunda fa yoro ibe analyse demander obi la singana ko réactivité bana observe que projet bilwa ngor tsukudi anga imagerie ay même fo dongo do kelendo imagerie be plus de 20 millions na do par mois mais ni bara jigina bara be barlo tsaka ke projet imagerie kono hali chino tsaka ke hali chini scanner tsaka ke ni bara jigina 20 millions na do par avec plus de 20 millions na do par mois parce que scanner kelem tsaka 300 et quelques personnes ta et radio thoracique fara fait nous lu be tsaka 400 et quelques personnes ta par mois échographie tsaka 200 et quelques ta par mois mais ni bara jigina écoutez ka projet o teke ni bara jigina imagerie mu flen ou bi se ka disi radio de ni bara jigina scanner te ni bara jigina mo té personnalité donc rotation de ganga kia normal ko mo de recruter mo de kanga recruter mu bo ke mo té mu bo barake donc amune syndicat musuma est-ce que aw farla ndongo aw sala kata anga sente konna na kan sente nyama parce que kuma ma sekata gela fe be ponja am domina ko bi naw yemi fo aw musula ka ambala ka aw ta de je bata ko lobe bawde ka abeba ko na to greffe aw de so ngo da fembe donc aw sala ka aw lika se sente mo go ma se premier ministre ma ba ni ko da do ko amma se sente mo go ma mais do ko ni sirama
i n'a fɔ Askoma o sera an ma retraité olu fana sera an ma mɔgɔ caman sera an ma ka an nasigi an n'u kumana an n'u kumana ko k'u bɛ se ɲɛmɔgɔw ma ni sigikafɔ bɛ se ka kɛ ka bɛnkan se ka sɔrɔ ko in na cogo min na bɛn ma kɛ ko in na bon Askoma mɔgɔw wulila don min na olu fana u taara se premier ministre ma u sera ministre de la santé ma u sera ministre de la fonction publique ma u ye ministre saba de saisi en département social ni u ye saba de saisi Askoma mɔgɔw y'o kɛ mais an ma se ka jaabi ɲɛ jɔnjɔn de sɔrɔ halisa an ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ jaabi jɔnjɔn ye mun ye parce que an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min ye secrétaire général nin ka segin ka na jaabi jɔnjɔn min n'an ma se k'o sɔrɔ ko secrétaire nin ka segin ka na ko o de ye problème ye ko seginni ka na de ma nɔgɔ parce que ko mun na ko syndicat national de la santé o ko ni an ka secrétaire général seginna ka na ko de Kayi jusqu'à Kidal ko o YNTM bɛ taa grève la o bɛ se ka kɛ cogo di fɛn jumɛn bɛ yen min tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ fɛn jumɛn bɛ yen min tɛ se ka kɛ o bɛ yan an tɛ sigikafɔ tɛ ko bɛɛ ban an ye sigikafɔ in de ɲini u fɛ u k'a kɛ cogo bɛɛ an ka se ka sigikafɔ an ka bɛn hali sini an ma sigikafɔ in sɔrɔ n ko Mali rebelle tun b'a Mali fɛ wa Maliyɛnw ni rebelle ma sigikafɔ wa a sigikafɔ a dɔ ma taa kɛ hali Algérie fɔ ka bɛɛ ma kɛ yan mun na sigikafɔ tɛ se ka kɛ nin na ko jumɛn bɛ yen ni sigikafɔ tɛ se ka kɛ sigikafɔ de tɛ damu yɔrɔ de tɛ kow ban wa mais n'an ma sigikafɔ a ka ɲɔgɔn hakili la ɲɔgɔn kun tilenna na a bɛ se ka ɲa donc an bɛ o de laɲini kɛ autorité fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya président fɛ a k'a kɛ Ala kama an projet musow sɛgɛnnen don an sɛgɛnnen don dɛ an ka hakɛ de tarakilen don an na an bɛ hakɛ de ɲini na an tɛ mɔgɔko kɛlɛ la an tɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ la an bɛ hakɛ de kɔ u y'an ka wariw minɛ san 6 ko dugukolo bɛ d'an ma fo an filɛ yɔrɔ min na nin presque dugukolo ma sɔrɔ yatimɛdenw bɛ yen falatɔdenw bɛ yen u bɛ tilen ka na an ɲininka diɲɛ don o don a ko dugukolo ko in bɛ cogo di a ma sabati dɛ a ma sabati Ala ɲɛ bɛ ko la koyi an bɛɛ ye denbatigi an bɛɛ ye wolola de maɲumako la tancogoya la ka yatimɛdenw ko u ɲɛ to sira la bangebagaw kɔ aw ma nɔgɔ dɛ an kɔni bɛ min ɲini Asimina ka jama fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka anw ɲini an ka se ka sigikafɔ ka kɛ bɛn ka kɛ nin ko la n'o tɛ k'a fɔ ko min ye an ka grève illimité ye presque an b'a jɔ an t'a jɔ dɛ an t'a jɔ an tɛ grève sonsori foyi la est-ce que ni ma bɔ a la an ka taa kuma tiɲɛ yɛrɛ fɔ est-ce que ni presque n'i y'o fɔ kɔni o kɔni ye kuma de ye n'o tɛ hali an t'a hakɛ dɔn ko ni bɔra ne ma bɔ an t'a hakɛ dɔn an de bɛ pavillon kɔnɔ an de b'a dɔn ni min bɔra an t'a hakɛ dɔn wɛrɛ an t'a hakɛ dɔn mais o kungo bɛ mɔgɔ min kan Ala b'o dɔn o kungo bɛ mɔgɔ min kun dɛ Ala b'o dɔn mais an t'a hakɛ dɔn dɛ an t'a hakɛ dɔn n'u tun n'an bɛnna ka se ka kuma fɔ an b'o laɲini k'an ka laɲini sabati hali n'u y'an ka premier point dɔrɔn ta tɔ ninnu an b'o ɲini an sen fɛ an bɛ premier point de kɔ dɛ an ka laɲini fɔlɔ in de secrétaire général nin ka nali an b'o de kɔ n'o laɲini sabatira hali sini grève bɛ bila hali sini tant que o laɲini ma sabati k'a fɔ kɔni k'an ka grève bila ka na ko hali dɔ an ni dɔ bɛna sigi kɔfɛ kuma kɛ o banna parce que an ye dɔ k'o la sa an y'a sɔsɔri ko camanba de ye a tɛna sɔsɔri tuguni. an dun ye jaw dɔw ye ani an bɛ image ye k'a fɔ ko fɛn min ye grève kɔni bɛ kɛ la mais k'a tɛ senti la k'a fɔ ko baara bɛ kɛ la a ɲɛ 12 bɛ ma. o prince ko fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ naminaw fana bɛ yen olu fana bɛ bɔ k'u ta fɔ ni grève bɛ yen ni grève tɛ yen mɔgɔw ka wuli ka taa congé dɔrɔn mɔgɔw ka taa filɛli kɛ ka yeli kɛ dɔrɔn a banna i taa filɛli kɛ ka yeli kɛ dɔrɔn n'i taara congé hinɛ bɛ don i la bi. i bɛ jɔ da la dɔrɔn i bɛ ka don kɔnɔna na. jɔ kɔnɔna na kana jɔ da ni jɔ da la i t'a ye o parce que u bɛ montage kɛ fɛɛrɛkɛla minnu bɛ da la u b'o ladon ka t'olu bila kɛsi la olu bɛ t'u sigi hali n'i ye mɔgɔ ye kɛsi la i bɛ taa sɔrɔ banabagatɔ minnu dalen bɛ kelen minnu dalen bɛ olu ka mɔgɔw bɛ ka t'u ka analyse kɛ o wari sara o de bɛ taa kɛsi la ani ni ko i bɛ don ka di i ka mɔgɔw fo k'a sɔrɔ midi ma se u b'i bila guichet la k'i ka wari sara i bɛ ticket ta ka don n'i taara i b'olu mɔgɔw de ye n'o tɛ ko nin ye banabagatɔ nanen ye consultation na ayi o tɛ yen o tɛ yen n'i taara projet de hinɛ bɛ don i la walahi. donc kura mɔgɔ si kana taa nin waati kɔnɔna na. an b'a ɲini population fɛ u juguya t'an na an t'u kɔniyana an tɛ foyi an bɛ olu de ka kɛlɛ la ani projet ka taa ɲɛ an b'o de kɛlɛ la n'i y'i miiri projet fɔlama k'a ye ka projet bilama ye i b'i masaya segin Ala ma
projet jiginna de hinɛ ani makari o de bɛ n'i la misi bɛ n'i la ni donna projet kɔnɔ bi an b'a ɲini population fɛ an t'u kɔnɔyana an bɛ laɲini dɔ de k'a kɛ olu ka lafiya ani projet ka taa ɲɛ an b'o o de kɔ juguya t'an na mɔgɔ kana taa dɛ consultation tɛ yen lajɛli tɛ yen an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka ni kuma sanuma in kan ne tɔgɔ Fatumata Jabate ne ye syndicat membre de ye Ponge kuma t'anw da Ponge ko la bilen koyi Ponge ko kɔni kuma banna de pewu depuis 2018 fo sisan an ye kuma kelen mun f'i ɲɛna don la o kuma kelen de don Ponge banna pewu anw bɛ Ponge kɔnɔ baarakɛminɛn u y'o kuma fɔ ko baarakɛminɛn tɛ yen u nana ni ambulance baden kɔnɔ o jɔ an da la foyi ala ambulance kelen ou bien fila tɛ bɔ tile kɔnɔ ambulance b'an bolo dan t'a la yanni k'o cɛ kɔnɔ o bila an da la ka na an kɔrɔla ɲagasa n'o ye o bila yɔrɔ caman bɛ yen o tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen manque de personnel ko b'an na manque de personnel ko anw yɛrɛ ka service la médecine interne na je suis kelen de bɛ titulaire n'o tɛ a tɔ bɛɛ ye bénévole je suis kelen a tɔ bɛɛ ye bénévole ni 23 infirmier 4 ni anw yɛlɛnna bi tile 3 4 an bɛ yɛlɛ gardi la baara bɛ nin ka an faga tɔɔrɔ b'an kan an Ponge baarakɛlaw tɔɔrɔlen bi ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n'an y'o tɔɔrɔ n'o tiriki tɔgɔ fɛnɛ tɔɔrɔ la ka na ko an ka terrain ko ka ɲɛɲini k'o d'an ma yanni an ka taa retraite la an ka t'o sɔrɔ ka taa an sigi o kɔnɔ k'an lafiya o terrain ko fo sisan an ma ɲɛ sɔrɔ o la ɲɛmɔgɔ minnu tun b'an na olu y'o wariw minɛ k'o wariw dun ka tila ka t'u sigi faama bulon na ko da tɛ se ka don wariko kuma la terrain ko kuma da tɛ se ka don la Ponge problème fɛn fɛn da tɛ se ka don la n'an y'a kuma fɛn fɛn u b'o fɔ de ko bigi b'a ɲɛnabɔ duguma u bɛ faamaw su k'u kɛ faamaw tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ juguw fɛ mɔgɔ tɔɔrɔlaw an bɛ mun ɲini an ka secrétaire général Fuseni Kulubali u k'a nati ka na an fɛ Ponge an mago b'a la bi an mago b'a la sini gouvernement mago foyi tɛ Fuseni na u ka Fuseni bila ka na an ka laɲini fɔlɔ ye Fuseni ka nali de ni Fuseni nana hali sisan n'u y'a papier si ye lundi an bɛ baara daminɛ Fuseni nali ko an b'o de la parce que Fuseni mago b'anw ye attaché de recherche n'o mago b'a kɛ Ponge o mago bɛ taa kɛ jɔn ye olu de y'a dɔn a ta kalan kɛ o a mago jumɛn bɛ gouverneur fo ka taa gouverneur ka tension ta kɛ n'o tɛ a mago jumɛn bɛ gouverneur la donc an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ an Ponge musow ko ten an y'a ɲini Asimi fɛ Asimi k'a kɛ Ala n'a kira kama a ka kɛ Ala n'a kira kama a ka Ponge problème a k'i kɔfilɛ la a ka ɲɛnabɔ Ponge problème a k'i kɔfilɛ la ɲɛ ka sɔrɔ Ponge problème na ni Asimi ma Ponge problème anw sɛgɛnna dɛ Ponge baarakɛla anw sɛgɛnna an tɔɔrɔla banabaatɔw sɛgɛnna u tɔɔrɔla u ɲanina se t'u ye dabali t'u ye se tɛ anw yɛrɛ ye dabali tɛ anw ye an b'a kɛ cogo di n'i bɛ garde la banabaatɔw bɛ na walahi ne ni Ala cɛ i tɛ solution foyi t'i bolo ka u furakɛ u ni maɲumanko de bɛ kɔ segin ka taga est-ce que o ka ɲi an b'an tɔ di grève in yɛrɛ la an dɔw somɔgɔw bɛ na o an faw bɛ na an baw bɛ se ka na an balimaw bɛ se ka na an b'a kɛ cogo di grève ye grève de ye o donc an b'a ɲini Asimi n'a ka jama fɛ vraiment Asimi ka anw lajɛ Ala n'a kira kama a ka i kɔ segin Ponge la a ka Ponge baarakɛla a k'u lajɛ a k'u sigi a nɔ na an b'o de ɲini an tɛ fosi ɲini dɔrɔn Fuseni kana dɔrɔn an k'an ka baara kɛ a banna an t'a dɔ ye de ni a bɛ hakɛ to kuma na han nse Ala k'an bɛn kelen ma ne ye Madame Sangare Ramata Traoré ne ye infirmière neurologie la ne bɛna kuma Ponge muso degun min b'an kan n bɛna dɔɔnin de fɔ ka fara ninnu ta kan i bolo bɛ fɛn min na i b'o de dɔn ni degun caman fɔra population k'a jate minɛ an tɛ ka grève in kɛ k'a ka d'an ye an bɛ ka grève in kɛ population yɛrɛ ka fɛngɛ kama u n'an yɛrɛw parce que n'i y'a jate minɛ k'a d'a kan fosi de tɛ ka kɛ Ponge dɔgɔtɔrɔw bɛ fura sɛbɛn min kan papier min kan k'a di banabagatɔw ma o papier tɛ yen an ye bɔn kɛ ka taa n yɛrɛ de bolo ye bɔn kɛ ka taga n'a ye ka tila ka tagama ka taa u ko ko ankiri tɛ yen ko tile 2 ko ankiri bɛ na ankiri nana u ko an ma tuguni ko fɛn tɛ yen papier yɛrɛ min a bɛ k'o kan k'o tɛ yen an y'o wagati bɛɛ kɛ fo ka taa an don grève in kɔnɔ a ma sɔrɔ Ala ma taa coton an bɛ coton min anw ye infirmiers de ye anw de bolo dɔgɔtɔrɔw b'a sɛbɛn anw de b'a pratiquer an bɛ coton min kɛ ka pikiri kɛ banabagatɔw la o coton ma sɔrɔ u kɔni ye alcool d'an ma coton t'a la n'i tɛ n'i bolo kɛ alcool ye i bolo kɛ coton ye k'a don alcool la k'a kɛ mɔgɔw la
minɛn kelen an t'a sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye n'an tilala baara la an b'an tɛgɛ ko safinɛ min na an yɛrɛ de b'a san tɛgɛ ko safinɛ an t'a sɔrɔ k'an tɛgɛ ko n'a ye an yɛrɛ de b'an ka safinɛ san k'a bila an ka armoire kɔnɔ n'i m'a kɛ n'a ye an b'an ka eau de javel san k'a bila a kɔnɔ kalo kɔnɔ service kelen kɔnɔ maladi 18 yɔrɔ bɛ ko ni min ye o bɛ eau de javel den 6 de di anw ma kalo kɔnɔ den 6 n yɛrɛ bolo b'a bɔn kɛ eau de javel o den 6 médecin t'a b'o la manevuru ka yɔrɔ jɔsi ta b'o la donc n'o kɛra kalo kelen eau de javel 6 a bɔn b'an bolo yen an tɛ fosi fɔ ni prévu tɛ mun na parce que mɔgɔ si bɛ yɔrɔ min na sa galon o kan ka haramuya i ma an bɛ yɔrɔ min na bi na an ye min kɛ pɔnze an tɛ n'o ɲɔgɔn kɛ tuguni an bɛ fɛ a ka dilan ka ɲɛ de an kɔmɔgɔ minnu bɛ na u ka ɲuman sɔrɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ cɛsiri la u ka se ka a nafa ka sɔrɔ don dɔ la hali eau de javel den 6 service kelen maladi ye maladi 18 ye maladi 18 ka fara an yɛrɛ ka salle ka ɲɛgɛnw eau de javel kalo kɔnɔ den 6 donc i yɛrɛ de b'i ka eau de javel san i ka fɛn o fɛn i b'i ka barikatigi san i b'i tɛgɛ ko n'a ye an ka service yɛrɛ la infirmier kelen dɔrɔn de b'an ka liste de garde la a tɔ bɛɛ bénévole dɔrɔn o bénévole dɔw bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ ni ka san 20 ni kɔ sɔrɔ yen service la bénévolia la an kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ an bɛ min ɲini président fɛ nin t'anw bɔ ko fɔlɔ ye ka kuma nin t'an bɔ ko filanan ye ka kuma an b'a ɲini a fɛ pɔnze musow tɔgɔ la syndicat ko tɛ dɛ syndicat ko tɛ mɔgɔ ko tɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ an b'a ɲɛ de fɛ n'u ko Mali kura pɔnze ma Mali kura ye fɔlɔ pɔnze personnel ma Mali kura ye an ma Mali kura ye an ma Mali kura dɔn an ka baara in kɔnɔna na an b'a ɲini Asimi fɛ a k'a lajɛ an y'a fɔ an ɲɛna hali n'a yɛrɛ bɛ se n'a tɛ se ka déplacer a k'a danaya mɔgɔ bila nin ko in kɛlen bɛ min ye sisan o kɛlen bɛ k'a ko kɛ ni place ko ni fɛngɛ de ye bɛɛ b'i ka i yɛrɛ mankarana an k'o yɔrɔ bɔ a la n'u ko Mali kura o ko ka bɔ a la u k'o bɔ a la an ka yɛrɛ mankaran bɔ a la u ka mɔgɔ bila ka na pɔnze situation lajɛ n'a sɔrɔ u m'a lajɛ fɔlɔ dɛ u k'a lajɛ n'a sɔrɔ u y'a lajɛ fɛnɛ min bɛ ka da ɲɛ kan u k'a bɔ a ɲɛ kan an kɔni bɛ min ɲini ne bɛ min fɔ ka fara kuma in kan o y'o de ye an bɛ k'a ɲini Asimi de fɛ a n'a ka gouvernement u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ an na u ka na u ka se pɔnze u ni pɔnze personnel ka kuma u k'a lajɛ an bɛ min fɔ o ye ne tun bɛna min fɔ ka fara kuma kan o ye nin de ye a fɛ to b'a kan